Mali kunnafoni jabaran leba wa minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye kani ɲankuma ni aw ka micro trottoir kɛnɛ kura wɛrɛ sigili bi aw ka micro trottoir kɛnɛ kɔnɔna la aw la lafaamuyali kama toujours ka kunnafoni ɲɛnamaw da aw ma an wulila ka na lycée Mamadu Sarr la an yalala lycée dama dama ni ɲɔgɔn cɛ walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ bagi bɛ ka kɛ cogoya min na Mali kɔnɔ yan an wulila ka yala centrew ni ɲɔgɔn cɛ an ye mana directeur de centre o centre ɲininka o b'a fɔ ko baguw tɛ ka kɛ normalement baguw bɛ ka kɛ dans un cadre anormal donc olu tɛ se ka kuma olu tɛ se ka kunnafoniya jɛlen foyi di jama ma mais al'o n'a ta an ma décourager toujours an continue ka élèves ɲininka bagi bɛ ka kɛ cogo di ɲina a y'an suit an sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ko Amadu Yanoge yan ye centre jumɛn Mamadu Sarr e candidat de ya awɔ e prévu kɛra cogo di cɛ bi ta ye ala da sutura sinon a kɔni an bɛ ala ka sutura la a fisayara dɔɔni mais centre in yɛrɛ sɛbɛ la yan kɔni di pasera dɔrɔn c'est que i y'a mérité bon physique o fɛnɛ la u bɛ kuma dɔw la u bɛ to ka ya dɔsɔ kɛ quoi mais firi do quoi surveillance bɛ ka kɛ cogo di a jali kaki a bɛ i n'a fɔ ko nafiki nɛ walahi bilahi a jali yɛrɛ message dɔ b'i bolo ka passer yan message bɛ ne bolo o yɛrɛ fɛ korojɛlaw k'u hakili to an na dɔrɔn an b'olu de bolo sisan sinon kɔni a jalen de do kaki bonne chance an sɔgɔma ne balimamuso nse an sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Mariama Keyita e candidat de ya awɔ e prévu bɛ ka kɛ cogo di épreuve kɔni a bɛ ka gɛlɛya dɛ mais o bɛɛ la an bɛ ka se k'u kɔrɔ kɛ mais surveillance de jalen don en plus feuille tɛ an bɛ trimestre kɛ feuille min yɛrɛ la feuille ɲɛnama tɛ ni feuille dir'i ma sisan n'a sɔrɔ i ka bidon fara n'i ye rature kɛ feuille kan n'i taara ko feuille u b'a fɔ ko feuille tɛ k'i ka fɔ cɛ a kan k'ali n'a ɲɛna k'u b'a ta en compte correction kɛyɔrɔ la donc rature bɛ ka kɛ feuille la mais feuille tɛ ka sɔrɔ ka feuille d'a ma an ka trimestre k'a la. feuille minnu bɛ examen feuille yɛrɛ de man ca. awɔ kɛ examen feuille yɛrɛ de man ca wa dɔgɔtɔrɔw bon a plus rature mana kɛ fɛnɛ u b'a fɔ k'i ka fɔ cɛ a kan k'u b'a ta en compte correction kɛyɔrɔ la a kɔni bɛ a ko in bɛ k'an kɔnɔna fili dɛ. message dɔ b'i bolo ka passer yan. message dɔ b'i bolo ka passer. message min kɔni bɛ ne bolo ka fɔ o ye salle yɛrɛ de jalen don ka u ka centre u ka salle nɔgɔya en plus feuille obligatoire de feuille ɲɛnama ka kɛ feuille man ka dɛsɛ yɛrɛ de o yɛrɛ de y'a base feuille yɛrɛ de man ka feuille olu b'a fɔ k'u bɛ ka ta en compte an kɔni an ma da la dɛ correction kɛyɔrɔ na kɔni a jɔyɔrɔba de b'an na walahi. bonne chance ma chérie. an sɔgɔma ne balimakɛ. nba an sɔgɔma. i tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ ko Agibu Sidibe. Agibu ye candidat de ya. wa ne candidat de. Agibu épreuve bɛ ka kɛ cogo di. bita kɔni bita in man di dɛ bita in a man di yɛrɛ de wa salle yɛrɛ fɛnɛ jalen don u bɛ ka jɛ ko nɛgɛ salle kan ka maga n'a fɔra an ye 6 mois dɔrɔn de kɛ kalan na an ma fɛn caman kalan u bɛ tila tun ka na an ni sigi k'a da ŋo ekɔliso la yan nɔ i ma ye walahi ala kɔni ko cɛ a jara yɛrɛ de an ma cɛ an t'a dɔn an bɛna mun fɔ nin ma ja yɛrɛ de a ma ja walahi vraiment o de b'an fɛ ka fɔ n'u sera ka correction n'u sera ka magaya ça va nous permettre de passer walahi feuille fɛnɛ ni aratiri kɛra feuille la k'i banban n'o ye k'i banban ni feuille ye ten tɔ i ma ye bon bɛna taa kungo gɛlɛya ka sɔrɔ an yɛrɛ nɔ tɛ ni aratiri kɛra feuille la ko feuille tɛ o t'an nɔ ye mais sans on sait pas comment on veut dire quoi walahi i ma nin ma ja yɛrɛ de quoi madame walahi. bonne chance. Bonjour mademoiselle. Bonjour. Comment vous vous appelez? Je m'appelle Oumou Wagé. Oumou Wagé. Ici nous sommes devant votre centre. Alors, vous êtes dans quelle série cette année? Série scientifique expérimentale. Scientifique expérimentale. Comment les épreuves se sont déroulées? Bon, les épreuves se sont bien déroulées, sauf pour ceux qui n'ont pas appris, qui étaient angoissés et tout, ceux qui étaient stressés. Bon, quand même ça s'est bien passé. Ça s'est très bien passé. La surveillance, c'était comment? C'était un peu dur, mais quand même, bon, c'était quand même un peu dur. La surveillance était dure? Oui, c'était dur. Très, très dur, à vrai dire. Vous avez un message à faire passer? Ce que je veux faire passer,
à toutes les candidates, c'est de se concentrer. Parce qu'on a remarqué qu'en classe, il y avait beaucoup de filles et garçons qui étaient stressés et tout, donc ils n'arrivaient pas à écrire. D'autres ont pris plus de 10 brouillons en même temps. Bon, de se concentrer, puis ça va aller, c'est juste le bac, c'est pas la fin du monde. Ok, mademoiselle, bonne chance à vous. Bonjour, mademoiselle. Bonjour, Comment vous appelez? je m'appelle Aminata Koulibaly, Ici, c'est quel centre? centre GS Candic, Donc, vous êtes candidate cette année. Oui. Quelle série? thé expérimental. Ok, madame, comment les épreuves se sont déroulées? Bon, certains ont bien, mais d'autres, c'était moins facile, mais alhamdoulilah. Ma chérie, la surveillance, c'était comment? Bon, c'est pareil comme les épreuves, certaines surveillances sont dures, d'autres sont faciles. D'accord, ok, bonne chance, chérie. Bonjour, mademoiselle. Oui, bonjour. Comment vous appelez? Assanat Boubacar Sidibé. Ok, Assanatou, ici, c'est quel centre? Ici, c'est le centre GS Cornic. D'accord, vous êtes candidate cette année. Oui, je suis candidate. Quelle série? Test expérimental. Ok, ma chérie, comment les épreuves se sont déroulées? Oui, elles se sont bien déroulées, ça va. Vous n'avez pas eu de difficultés? À part ce matin avec la physique-chimie, ça n'allait pas trop, mais bon, au finish, on s'est bien débrouillé. Sinon, avec la biologie, la géologie, la mathématique, ça s'est bien passé. La surveillance, c'était comment? C'était un peu dur, mais bon, si tu sais que tu peux fournir tes propres efforts, ça ne va pas te poser de problème. Vous avez un message à faire passer? J'ai un message à faire passer aux candidats. Je leur dirais de rester calme, de ne pas s'affoler, que tout va bien se passer et les résultats seront vraiment bons, Inch'Allah. Bonne chance, ma chérie. Bonjour, monsieur. Bonjour, Comment vous appelez? je m'appelle Mohamed Ibrahim Sinenta. Ok, vous êtes candidat cette année? Oui, Quelle série? test expérimental. Ok, monsieur, comment les épreuves se sont déroulées? Bon, on peut dire alhamdoulilah, ça se passe bien quand même. Les sujets sont abordables. On n'a pas eu beaucoup de problèmes avec les différents sujets. La surveillance aussi, les maîtres font leur rôle, ils jouent bien leur rôle aussi. Donc, c'est ça. Donc la surveillance n'est pas trop dure. Non, non, non. C'est bon. Je ne comprends pas ce que vous voulez dire avec comme dur. Genre, est-ce qu'ils vous laissent vous entraider entre vous ou bien c'est comment un peu? Non, non, non. Ils font leur rôle, ils jouent bien leur rôle. Donc, ils nous expliquent les étapes à faire, ce qu'on doit faire, ce qu'on ne doit pas faire. Donc, voilà. Vous avez un message à faire passer? Bon. Non. On doit faire l'examen. Mais on doit faire ce qu'on connaît. Donc, notre valeur intercept, c'est ça qui nous fait avancer. Donc, c'est ça. Ok, bonne chance, monsieur. Bonjour, monsieur. Ouais, bonjour. Comment vous appelez? Moi, je me nomme Mohamed Lamine Kamara. Vous êtes candidat cette année? Oui, je suis candidat. D'accord, quelle série? Et la terminale sciences expérimentales. Comment les épreuves se sont déroulées? Bon, alhamdoulilah, on a pu le traiter. Le sujet était abordable. Bon, Okay. La surveillance, c'était comment? bon, la surveillance était un peu dure, mais c'est leur rôle de nous surveiller. Donc, on a pu faire de notre mieux, quoi. Alors, vous avez un message à faire passer? Bon, Inch'Allah, cette année, on aura notre bac, Inch'Allah. Ça, je souhaite une bonne année à tous les candidats. Bonne chance à tous les candidats. D'accord, bonne chance à vous, monsieur. Nse Itoni jam. Sadio Fofana. Il y a un centre du mai. Lycée Prosper Camara. D'accord. Et candidature de Nina. Awo. Épreuve karato de ne balmamso. Ne ba ngoni tiens yɛrɛ la. Ɲina épreuve nunu taga bolo. An b'a ɲini correcteur fe.
wa nyama yere di wa ke ala na la kida kama wa no de classe naje wa nyama parce que surveillance ma no ne ani yelma bi ga feita ka fara géographie la kunu antara an jigi dans les États-Unis ni fait on première leçon deuxième leçon on tara fo dernière leçon et dans machine alors que école do we non au lieu ma ali c'est Union européenne ma kuma ta c'est Chine ma ni dun temena Union européenne ni la be c'est Chine ma ama ni nu fait ou correction no ya yere ou correction no gare bon bi mati koni an on te se ka kuma mati la mati am se ka fo a nogara a jara parce que be débourer mati la donne kunu comptabilité fene ou tara analytique de dama kunu comptabilité ma o jaere de an bora so ala na ala kira de baro mungu manka an candidat de an fene do dinu wa hinana ala na ala kira kama ama nyinu fere wa hinana wa correction no ya wa nyama wa ma no de classe la nyina wana nyina correction salon ta ge kili o de mene fe ala suma so bonne chance. An sawama nse ito awa tembeli ya centre jume lycée Prosper Camara e candidature ne balom so épreuve be ka ketogudi bon épreuve ou ma nogonte bon an se ka foko a jara fene quoi an balom so e min fo atete mo ga an ba ni correcteur ou fe ou ga correction no ya ou ga ma note de classe la bon comment ere bana ga ba to e filo doroni an me anyunu fe wana ke dernière leçon yo ga bari be moye bon jate ou fene to kan on me ga base deuxième trimestre ni premier trimestre leçon nega bon nous be ga bebo dernière leçon a so be mai quoi donc amu deli u ga lege nyina dogera te ni an sans flare am fe ga passer nyina wonna la sana d'accord donc gala be yoro juma ka gala ide o ma be o so be ma e matière be wa ou bien sujet o ga gale école so be mai privé o ai public o mai bon anga fena anga géographie la an bolo kubina États-Unis Mali ni dama même si nous ko di Brésil ni Union européenne bi an be so go luke utara Chine fo Chine dama amo sita quoi bon al na ya kesa nunu ma ke o mu miro luma wiro ma ko sujet beta o luga faveur la voilà bon ali bi fait ay kunu e fen la comptabilité analytique ou mangu dama avec programme na de mais amasa mama ke amaso ma kuma be privé public mo kontinu ke wale u yanga sujet be fa bi mati u yanga mati sujet fali kamba ka sujet wore dama ka comptabilité sujet fali to di ma fama u na sujet do di ka klaka na dora ya sujet mi fitike école do mbulu u yore fali alors que ore ko sujet e me bi u na retard la jona kana sujet do ma fo 8h15 tuma alors que u ka dama 8h pile la nga barake imaya do were ma kompo fenge ke folon yere sujet ma di rol so do ma bar sujet o ga fitike o ga fali bon o lugon be folo fo 14h wakati chef de centre ga lege yere surveillance vraiment amano amu deli ala kira kama o ga correction dia o ga kla kama ngano de classe la parce que andro no de classe nyena ma yere di wallahi o ga nyama yere o ga ke kalante bagila kalambaliate bagila fo bébé correction ni bulu abana bonne chance. OK an so ma ne balma an so ito ni jam alu sidiwe ya centre jume ya un Prosper camarade et candidat ya ah OK alu épreuve kara to di nyina bon pour moi épreuve amano ya mais c'est ga fo do jara do maja grâce en fengo yere leçon yere ga parce que leçon do bi na géographie tagale be mal géographie leçon là-bas maître te kelin wala maître do yere be ta sanonori ka leçon fengo bo ka dauma obeta ta so do yere ba tage nous sera mi mawbo ke to bo sorogo sebe wala bon mu yere ga gelen bela na soro e fenge ibe se ga doga ga me o ma munge ite se ga kuma oga wala bon nyogona ka dore an soro bagila una nan chine ka soro do yerebe école so bade ne be gouvernement parce que gouvernement mo go yere taga école so la école so bade ne be gouvernement la o ma leçon ge maître be kulenge la ko parce que grève chalen lo o bere be ga ambla retard la bon otana si ça am retard la ama kalan mange na fura kan kila ka bagi go gan tugun est-ce que o be se ka ge yoro ma no wala bo o fene tana san élève fene ba essayer gu débrouiller gu confier ñogona pour que am ñogon deme ka se ka bagi soro o rebe nan sujet ko bo sujet ko fene la par rapport
i bɛ taa sɔrɔ wala i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ moyen bɛ minnu ye ka caya olu de bɛ sujet d'u denw ma wala bon an fantanw san an ta yɛrɛ n'i b'a dɔn tant pis n'i t'a dɔn yɛrɛ a banna bon fo n'i débrouiller i yɛrɛ sisan n'i sera ka sujet sɔrɔ ka traiter ka don n'a ye i hakilinan ta walima n'i ye leçon ta i hakilinan ta k'o sɛbɛn wala o y'an fantanw ta ye mais Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ bɛɛ b'a kalama gouvernement a jatelen tɛ bi a jatelen tɛ sini bon maîtres b'u moge an na ko parce que k'u y'u ka bagi sɔrɔ k'a tɔ tora an tari o tuma an mago t'an ka bagi la an tɛ fɛ k'an ka avenir ɲɛnabɔ han faamuyali kɛra Alu aw bɛɛ bonne chance kunnafoni jabarani layɛbagaw a yɛrɛ bɔra sisan nɔ ka candidat ka avis mɛn bagi déroulement ko kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an taara centre o centre la si directeur de centre ma sɔn ka kuma surveillant ma sɔn ka kuma donc o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ bagi ko la ɲina mais n b'a dɔn bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ kow la a k'an bɛn micro trottoir kɛnɛ wɛrɛ kan